sunati jabarani filɛbaw ayo bismillah donc baro kɛnɛ kan tasi bilaba kɔni kɛra bi ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Amadu Tumani Ture ma yani a ka taa da a dayɔrɔ laban na ni ne bɛna kɛ an ka bi donc baro la kumaba ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali k'aw ye ayo bismillah. Biye tene Novembre kalo tile 16 ba fila ni mugan ayaw bisimila ko kura donki baro kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la sisan an ka jamana ɲɛmaaw ye kɛnɛ min sigi walasa ka taasi bilaba kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Général Amadu Tumani Ture ma a wele in kɔni labira jamanadenw fɛ kosɛbɛ maaw bɔra ko kɔnɔkulu kana fan bɛɛ lajɛlen fa ka taasi bila labanw kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔlen ma a ma fɔ NFTV jabarani kunnafonidilaw fana kɔ Bakari Kone ani Aminata Daɲɔ olu tun bɛ NFTV cogoya la o y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ. Général Amadu Tumani Ture ATT Mali jamanakuntigi kɔrɔ a fatura tarata tɛmɛlen Novembre kalo tile 10 san 2020 Turki jamana kan kabini o don a ka denbaya a jɛɲɔgɔnw a baarakɛɲɔgɔnw bakurubaya la maliden bɛɛ lajɛlen de dusukun kamikamilen don ni a ka saya ye o hokumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ye wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ATT ma o tasibila in kɛra ni ladala taama ye ka cortège kɛ ni a su ye ka daminɛ Institut Marichou la para jikɔrɔni ka o sirajan kelen minɛ ka na Monument de l'Indépendance la ka taa Maliba rond-point sira fɛ ka taa munumunu kɛ cinéma Babɛba yɔrɔ pont dugumana la ka segin ka u kun da génie militaire kan ka taa bila olu ka subila so sumalen kɔnɔ sani a ka dayɔrɔ laban tali cɛ. An bɛ dugawu kɛ a ye dugawu min kɛ jamana ɲɛ Ala k'o bila a ma. An bɛna kɛ cogo min na sisan nɔ là la marche s'arrête ici. D'accord? Maintenant n'an tilala exercice dɔ bɛ yan nɔ u bɛna taa yen nɔ ka t'o exercice la n'o exercice banna u bɛ segin ka taa Institut Marichou la n'a taara Institut Marichou la à partir de 14h aujourd'hui n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye ka t'i recueillir ka taa dugawu wɛrɛ kɛ o tigi bɛ se k'o kɛ fo sini sɔgɔma d'accord. Jama bɔra fan bɛɛ i n'a fɔ kɔnɔkulu kana kan bɛɛ da ATT ye i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na cɛw musow denmisɛnninw ni makɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔlidenw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ATT ma ani ka dugawu kɛ a ye. Depuis ne san 11 ne mangenekɛri dimi bɛ ne la jara de bɛ ne furakɛ ani Sanogo Gabriel Ture la ne ka bana nana juguya ka juguya a ye fɛɛrɛ kɛ chaîne de l'espoir mɔgɔw la na ka t'u ka ne ta ka ne furakɛ ne nɔgɔyara ka taga sisan fo bi jara ninnu bɛ ne suit ATT kama don a n'a muso Luxembourg la ne bɛ furakɛ yen Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Ala k'a dayɔrɔ nɔ ma Ala ka mɛn ka sarakati bɔ a ye a ka ɲi ten Madame Tarawele Fanta Kulibali wala ye kɛri dibagatɔ bɛɛ dɛmɛ anw ye kɛri dibagatɔw de anw b'a fɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Ala ka dayɔrɔ nɛɛma a muso Ala ka a mabɔ filiya la Ala ka denw Ala k'u dusu suma. Tɔgɔ ye Kalisi Dibe ne sigiyɔrɔ bɛ nin bɛ Samɛ ma ni masakɛ in de y'an ka jamana mara a y'a mara ni bonya ni karama ye k'a mara ni jamana hinɛ ye jɔfɛn jɔfɛn a bɛɛ ye dafɛn Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ye Ala ka ATT ɲɔgɔnna dɔ Ala ka ɲɔgɔnna dɔ nɔgɔya Mali ye Ala kira bonya kosɔn kuma kɔni tɛ ne fɛ parce que nin ye ɲɛjibɔ don de ye mɔgɔ min ye jamana mara n'i y'o ye mɔgɔw bolola tan Ala baara don donc ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi.
Seereyaw caman y'a yira k'a fɔ ko ATT kɛra maliden bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Mali yɛrɛ jamana. Amadou Toumani Touré an ka président dɔ an t'a ɲɔgɔn sɔrɔ saya kɔni ye wajibi de an bɛɛ bɛ ko de kɔnɔ ni min ka don sera I bɛ taa mais Amadou ta in a ye maliyɛnw a y'a ɲɛnafin a y'an kunnasiri donc Amadou kɛra Mali fɛ Amadou kɛra jamana in fɛ awa Amadou bɛ lafiya de ka di Amadou ye Amadou tɛ kɛlɛ fɛ a tɛ wɔyɔ fɛ n'i ye problème o problème ta la ka se Amadou ma a b'a fɔ k'i ka sabari an ka jɛ k'a dilan ni hakili ye ko kɛlɛ tɛ foyi dilan donc mɔgɔ min banna anw ye bi mɔgɔba de banna anw ye bi donc an bɛ Ala fɔ ka barika da n'i ye san 100 bange I bɛ taa Ala ka saya kama lafiya ye a tɔɔra ka musonin min n'a denw minnu to a kɔ Ala ka barika dɔw la ni Ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ vraiment Toumani Touré cɛw cɛ de taara I da bi kamalenkɔrɔ 2 ni tila a taara ka denbaya min to Ala ka barika don a denw na Ala ka barika don a kɔ la mɛlɛkɛ min bɛ jigin a kunna Ala ka ɲininkali nɔgɔya ye hali k'a da amo ko ninnu ma Toumani Touré a y'a sɛgɛ a ye baara ɲuman kɛ hali anw bɛ sigi jardin min kɔnɔ Ala ni Touré kɛ sababuya a ka fasokanu y'a bila ka baara ɲuman caman kɛ Mali kɔnɔ I n'a fɔ ATT bugusow jɔli kalansow jɔli kɛnɛyasow jɔli sirabaw ni pont dilanni amo sigili sen kan dunkafa sabatili olu n'u ɲɔgɔnna caman ATT taara ka maliden bɛɛ lajɛlen to ɲɛji ni ɲɛnafin na kɛrɛnkɛrɛnniyala denmisɛnninw Ala ka a ka baara ɲumanw kɛ a ye alijinɛ sɔrɔli sababu ye Général Amadou Toumani Touré Ala ka badabada dali nɔgɔya I ye hali sisan an bɛ to Général Amadou Toumani Touré ale kɔni ka sangasigi kɛnɛ kan terisira ani balimasiraw ani jɛɲɔgɔnkɔrɔw ani maliden minnu nana kɛnɛ in kan walasa kana u ka taasi bila labanw kɛ ka ɲɛsin ni ma ko fɔlen ma olu ye seera minnu di an ka kunnafoni ɲininaw o yo o seeraw ta min bɛ tali kɛ Aminata Daɲɔn fo ka taa se Bakari Kone ma an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ ne tɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ Alubari ne ye kunya denmisɛnninw ka ɲɛmaa ye directeur national o kɛra Amadou sababu la mais min fɔ Amadou ye min ye Amadou ye bajiba jabali ye Amadou ye min ye Amadou ye ɲɔma ye ɲɔmada Amadou y'o ye Amadou ye min ye Amadou de ko ale y'an furakɛ fu an bɛ Amadou fo la Amadou ko ale ye dumuni d'an ma fu anw se ko a b'o dɔn office du Niger kɔnɔna na Mali Libya ani CD talo an b'o dɔn an bɛ Amadou fo la an bɛ Amadou fo k'a ye césarienne kɛ fu ye aw foli b'a ye an bɛ Amadou fo k'a ye paludisme denmisɛnninw bɛɛ furakɛ fu an bɛ Amadou fo k'a ye logement sociaux d'an ma an b'a fo la an bɛ Amadou fo k'a ye hameau d'an ma an b'a fo la an bɛ segin ka Amadou fo k'a ye 3e pont d'an ma an b'a fo la an bɛ tila ka Amadou fo k'a ye hôpitaux d'an ma k'an furakɛ fu an b'a fɔ Ala ka a jigiyɔrɔ kɛ alijinɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn o la an bɛ segin ka Amadou fo ko a ye siraba manafin da yanni Segu cɛ bɛɛ ɲɛ b'o la o sira ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ bi an b'a fɔ an b'a don la parce que a y'anw segukaw ni kisi accident min kun kɛ Segu sira la Mali bɛɛ b'a kalama an bɛ Amadou fo an b'i waleɲuman dɔn o la Amadou ye siyɔrɔ d'an ma n ye siyɔrɔ di maa ma i ma tɔto dɛ Amadou Ala k'i sara Amadou Ala ka i sara Ala k'i jigiyɔrɔ kɛ alijinɛ ye Ala k'i ɲɛ da Alakira kan Ala ka Alakira ɲɛ da i kan Ala k'o bɛɛ kɛ Alakira yɛrɛ kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam Amadou cercueil in nalen kan tɛ donc a tun fɔra ko activité in ka kɛ 26 mars la a ma se ka kɛ a bɔra de ka na jamanadenw pour que k'a ye ka tɛ donc a bɛ yɔrɔ min ka tɛ donc pour k'a ye ka au revoir di jamanadenw ma Amadou sini a bɛ t'i da a ka so laban na a ye min kɛ jamana kɔnɔ n hakili la bi an ma kan ka segin Amadou ye min ye c'est que Amadou a diyara maa ye a ma diya maa ye Amadou ye maaba ye. Ne tɔgɔ Lasana Kane bon maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka yafa ma quoi parce que cɛkɔrɔba in ani denmisɛnninw jɛra ani mɔgɔkɔrɔbaw jɛra vraiment a ye baara caman de kɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka yafa k'a ma k'a kaburu nɛɛma. N'a ka layidu taara a n'a ka sutura taara an b'a muso fɛnɛ fo an cɛ de taara an cɛ taara a ye ko to an bolo mais n'Ala sɔnna ma Ala k'a dayɔrɔ sumaya ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɛ ka yafa ATT ma a y'an ka association
Mali fo farajɛ la a y'an yira diɲɛ bɛɛ la a ma ɲɔgɔn na tile kelen mais an b'a muso ɲuman fo. An bɛ dugawu kɛ Amadu ye n'i ye denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ bɛ kasi la bɛɛ de bɛ kasi la mɔgɔ tɔ kɛ bɛɛ nɔfɛ dɛ ni n taama sen na ka bɔ Dasalamu ka na yan nɔ n si bɛ yɔrɔ min na y'a lajɛ Amadu kɔni an bɛ Ala deli Ala k'a da yɔrɔ suma ka mɛlɛkɛ ɲuman sigi a kunna kaburu nɔrɔ kɔsɔn bɛ yen nɔ dɛ Ala k'a kɛ kiraba in kɔsɔn ka Amadu kaburu nɔrɔ kisi nɛɛma ba ye Ala ka Amadu ɲɛ da kira kan ka ɲɛ da kira n'a ka seyibaw kan ani kiraba ɲumanw Ala ka ɲɛ da u kan denmisɛnnin a yɛrɛ ye denmisɛnnin Ala k'aw bolo mɛn baara la Ala k'aw bolo mɛn baara la an bɛ Ala deli Lobo ye Tarawele ye ne ye Jara ye jɔ de bɛ n'a cɛ Ala ka ɲuman bɔ Ala ka hɛrɛ ka fɔ a kɔ Ala ka hɛrɛ fɔ Amadu kɔ Amadu ye ne don baara la n'o tun tɛ sa joona tun bɛ ne sɔrɔ ou bien kuma wɛrɛ bɛ fɔ n ma mɔgɔ min y'i don gouvernement baara la a b'a tɔ to i ye dɛ. Farikolo ɲɛnajɛ nasira la an bɛ taa senfili ani bolofili olu kɔni hokumu kɔnɔna na Fédération Malienne de Couchul o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye senfili ni bolofili o jɛkuluba dɔ ye olu kɔni ni sapeur pompier maaw kɔni bolodi ɲɔgɔn ma kɛ ka kalanbolo dɔ dayɛlɛ kari tɛmɛnen walasa ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma walasa ni maa kɔni ni kasara y'a sɔrɔ u ka se ka dɛmɛ fɔlɔ don a ma ka se ka ani la kisi u ka baara in kɔni bolila o kan a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinaw kun bɛ u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. 碧海潮生曲，快静坐运功。N'i y'a jateminɛ anw ka baara ye senfili ni bolofili ye nka a bɛɛ kɛ kun tɛ k'a fɔ I bɛ laɲini kɛ ka kojugu kɛ mɔgɔ la mais ka farikolo ka jagabɔ ka hakili jagabɔ ani ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o de ye anw jɔkun ye art martial yɛrɛ sinsin bereba dɔ ye n'i y'a ye an ye nin laɲini n'i y'a jateminɛ sécurisme n'a bɛ fɔ ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ma an ye buna adamadenw de degun bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ waati bɛɛ kɔnɔ sigida bɛɛ kɔnɔ donc an y'a laɲini an k'an ka kalandenw ani anw yɛrɛw an ka se ka dɔnniya ɲini dɔnniya min bɛ se k'a to ni degun sera an dɔ la kelen ma an bɛ se ka k'a tigi ma sababu ɲɛ yanni dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya lakanabagaw ka na ou bien pompiers ka na mais premier secours na a bɛ fɔ o ma ka fɛn fɔlɔ minnu kɛ min bɛ se ka to ani bɛ kisi an ka se k'o dɔn n'i y'a jate minɛ bi karate kɔnɔna la jogini bɛ bɔ a la tuma bɛɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen I b'a sɔrɔ I bɛ na mais I man kɛnɛ I bɛ mouvement dɔ kɛ dɔrɔn Ala k'an kisi fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la donc o de y'a to anw wulila ka se protection civile mɔgɔw ma k'a yir'u la k'a fɔ nin de ye aw ka baara ye I ma fɛn o fɛn kalan I t'o ɲɛ dɔn anw bɛ senfili de dɔn an bɛ bolofili dɔn mais min ye nin kisili ye I n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan ni mɔgɔ ninakili degunna ninakili in bɛ se k'a lana a nɔ la cogo di mɔgɔ ye fɛn kunu fɛn banana a kan na ni fɛɛrɛ ma kɛ ka o bɔ joona a nin bɛ se ka to a la o tɛ kalan karate la dɛ ninnu de b'o kalan kɛ o de y'a to anw wulila ka t'u sɛgɛrɛ k'a f'u ɲɛna an k'an bolo di ɲɔgɔn ma aw ka baara ye min ye anw b'a dɔn anw fana b'aw dɛmɛ aw ka baara carili la n'a bɛ f'o ma vulgarisation an ye min ye bi a b'an nimisi wasa fédération yɛrɛ ye laɲini kɛ k'a fɔ bon an yɛrɛ an t'a essayer ka nin don an yɛrɛ ka kalansenw na wa o kɔrɔ ye mun ye I bɛ taa se ceinture noire ma yɔrɔ parce que ceinture noire kɔrɔ I fana bɛ se ka dɔnniya di sisan an y'a laɲini anw fɛ yen bi bɔlen kɔ a la mɔgɔ si tɛna ceinture noire passer tuguni k'a sɔrɔ I ma nin kalan in fara I bolo la parce que karaté kɛkun de fana ye ka mɔgɔ kisi a bɛɛ tɛ senfili yɛrɛ donc o de y'a to an ye nin laɲini ka nin kalan in sabati ko daminɛ don nin y'a fɔlɔ ye nka nin tɛna k'a laban ni Ala sɔnna nin bɛna don anw yɛrɛ ka kalansenw na min bɛ se k'a to an ka élèves kelen o kelen u bɛ se ka kɛ jigiya ye u ka du ma u bɛ se ka kɛ jigiya ye u teriw ma u bɛ se ka kɛ jigiya ye u ka baarayɔrɔ la
comme anw yɛrɛ ka protection civile ka baara ɲɛsinnen don adamadenw lakanani de ma an'u bolofɛnw lakanani ani sigida lakanani donc ni mɔgɔ sera anw ma ka taa o proposition k'anw ye a bɛ komi i taara anw ka baara de ɲini an fɛ donc an b'a bila daga girinda la an sɔnna u ka baara ma donc an b'o kɛnɛ de kan bi an bɛ baara min na a bɛ fɔ o de ma ko kalan n'i ko kalan i ko dɔnniya donc dɔnniya cɛbɔli ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ o hukumu de kɔnɔ yan donc o dɔnniya cɛbɔli a bɛ tali kɛ kalan bolofara 2 kan kalan bolofara fɔlɔfɔlɔ o ye dɛmɛ donni ye kasarabagatɔw ma n'an b'o wele walikan na ko secourisme donc dɛmɛ donni kasarabagatɔw ma secourisme o ye ka dɛmɛ don ni dɔnniya ye ŋaniya ɲumanya dɛmɛ telima dɛmɛ sanuma mɔgɔ min bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ma kɛ sababu ye ka dɔ fara a tigilamɔgɔ ka gɛlɛya kan donc kalan in bolofara 2nan bɛ tali kɛ min kan o ye tasuma de ye k'a ɲini ka tasuma dɔn ka tasuma kɔlɔlɔ dɔn ka tasuma kunbɛn cogo dɔn cogo min na an bɛ se k'an ka adamadenya kɛ lafiya ani damu kɔnɔna la donc ni bi kalan in bɛ tali kɛ o de kan anw ni fédération malienne de Tchouktchoune ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la an ma périodicité k'a la fɔlɔ mais anw kɔni bɛ min fɔ fédération malienne de Tchouktchoune mɔgɔw ye n'u mago jɔra an na su an b'u ka bila la n'u mago jɔra an na tile an b'u ka bila la o cogo kelen na an b'a fɔ ko secourisme ye adamadenya yɛrɛ tagalan de ye an bɛ don min na i ko bi parce que n'a ma ɲa ko an ko de ko ka jamanaw taaɲɛ sabati taaɲɛ sabatili o ni kasaraw fana sabatili bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc n'an ma ɲa k'an bɛ min kɛ an bɛ kasara kunbɛn cogo de ɲɛɲini o bɛ ɲɛɲini cogo di a bɛ ɲɛɲini ni kalan ye a bɛ ɲɛɲini ni ko ɲɛfɔ ye a bɛ ɲɛɲini ni kunnafoni ye donc comme aw yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ma cogo min na ni kunnafoni carina faamuyali bɛ na ni faamuyali nana kasara bɛ kunbɛn donc fédération malienne de Tchouktchoune yɛrɛ fana kɔfɛ jamanaden fɛn o fɛn jɛkulu fɛn o fɛn ni mago bɛ anw na k'a fɔ ko ka taa i ladɔnniya ka taa i ka jɛkulu mɔgɔw ladɔnniya min bɛ se ka kɛ sababu ye maliyɛnw bɛ se ka u ka adamadenya kɛ lafiya kɔnɔ u bɛ se k'u ka adamadenya kɛ damu kɔnɔna la kasara kan'u sɔrɔ o ye anw ka baara ye wa an b'i jaabi su an b'i jaabi tile. ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna NEF-TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fɔ a ka ɲamadali a n'aw ka kuloma dali kɔnɔna an b'a fɔ a k'an bɛn donna nataw la.